delaw kera jole kacha qur'an ayaw kacha hadisaw kacha salafu katta bola ni nyuguna kacha bida mo wanna kana nyagambi tumami Sheikh Salih ibn Abdul Aziz ala Sheikh aka kitabu do be ya sarhu lum'atu al-i'tiqad lum'atu al-i'tiqad akhira kitabu do do mughni ibn Qudam al-Maqdisi wode kitabu indila lum'atu al-i'tiqad Sheikh Abdul Aziz ala Sheikh ya sarhu Sheikh Salih ibn Abdul ala Sheikh ya sarhu min ya Sheikh Salih Fawjani ya sarhu Fawjani kasarahu in kanyi kosobe parce que lebe kuma frigan nunun ka kitabu nunun da jahamiyaw murjiyaw mu'tazilaw khawarijun jama kulu kelen kele abe kumu ka ko kanye ma fo ko ka taboro fo ko ka gidaw fo lumatul itiqad Fawjani ya sarhu jijo kele Abdul Aziz ala Sheikh ya sarhu ali Abdul Aziz ala Sheikh tumami asera o yoro la be kitabu kono wa hijranu ahli al bid'ah bidia mugun anka ufara nyogonya tumami asera o yorola ako qala al muallif min sunnati hijran ahli al bid'ah wa munabajatihim ako muallifu ko sunna de do minye bidia mugun ye anka nyire tiga ka bula ani anku fili wa munabajatihim anku fili nyogonya annu kanaje ako wa haja huwa alladhi kana a'immatu ahli sunnati yusuna bihi tumami Abdulaziz ala Sheikh don nasarahu la kolonje de fule kitabu ka kolonje de fule min sunnati hijranu ahli al-bid'ah wa munabajatihim ni nye kolonje kitabu yinkono bo min Abdulaziz ala Sheikh aleka sarahu la ko wa haja huwa alladhi kana a'immatu ahli sunnati yusuna bihi aw akum muallifu fule kam min fo ako sunna nyema utunye ntumbe woshi yake ni ninde sunna nyema utumbe woshi yake ni ninde min adami qishiyani limubtadi'at hada madenni bidamu kanake nyogonka fi majalisihim inu kanake nyogonka ukashigi yoro baro yoro wala muqalatatihum ani unu ukanu nyagambe nyogona wala muqalatatihum akum min a'immatu ahli sunna kutumbe ewa washiyake nyogonye ka nyogonya mareni ninyede ko bidiya mugon inu kana nyogon soro ikana ewa faruka ukabaro yoro wala kana nyagambu wala bal hajruhum bil kalami wa hijranihum bil abdan ayimmata hadi sunna tumbe mun fo koy ka biday mugo ku fara nyogonya ni kuma kanye iku fara nyogonya ni far koloy ado ida tige ulade inu kana kuma sama iki far kolo yere fana tige la inu ka fara hatta taqmadu bid'ihum fu ka bid'a ka fara wa hatta la yantasiru sharruhum ukakko jugo kana cari kabida mo fara nyogonya akunye munye pour ukabida ka faka parce que nama bida mo fara nyogonya aya dia ula aw butanu sunna mo do be nyogon fe abe mo de tromper mo to ka ko jugo do ula mo to ka bida do ula abu ka bida nyaga mo nye korodo ubu ka bida cari ubu ka ko jugo cari de mais naw ya yire tiga ka bu ula kutu dama obeke sababu ye kuka bidia faga obeke sababu to ka bidia cari to soro wanulahiju al yawma Abdulaziz ewa Salih Abdulaziz ala Sheikh ko akobi anya kolosi annahu fi hadhihi al masailati taraka kaseer haja al asl akobi wulu ya kolosi ko mugo chamanye ni lesiri toye bidia mugo nyagambi bari bidia mugo kanu nyagambi nyogonya kanu sigi nyogonya kon ni nyelle siri de sunna la kom men ulu ye mugo chaman kurushi sisa ku ye ni lesiri toye fa kasiru minan nas akom mugo chaman be mugo la yughalitul mubtada'at abe bidia mugo nyagambi nyogonya wala yahjuruhum ate bidia mugo bidia mugo atu fara nyogonya li hujaji sata ni huja chamanye
ni huja imma dunawiya do be buda mo je nyogonya ubu ewa unyagambe nyogona ubu ka delanu ka huja ke munye jinya kodo wa imma dawiya do be bida mo nyagambe nyogonya ko dawa ko an nyagambe wala dawa masalaha de kama aw diniya ube do be bida mo nyagambe nyogono bu ka huja ke ko an nyagambe nyogonya ni dina koda ni dina ka masalaha وهذا مما ينبغي تنبه له أكون نيجي كودة أكاكا مغوكا كنو وكا حكلي وكا ننكو يده والتهجير منه أني أكاكا مغوكا ومغو باليننا لأن هجران أهل البدع متعين parce que min ye kabiriya mɔgɔ fara ɲɔgɔn ya ka tigɛ ɲɔgɔn ya kana ɲagami ɲɔgɔn na o ye fɛn de ko min kɛrɛkɛrɛya mɔgɔ kan i k'a kɛ فلا تزوج مخالطتهم بدعوى أن ذلك لدعوة أقوى تدعي كبدا مغن نغمي نغنا كافو كو إيا نغمي نغنا دعوة كما أقوى تدعي ولا تزوج مخالطتهم بدعوى أن ذلك للدنيا أقوى أتدعي إكبدا مغن نغمي نغنا كافو نونو يجينا كودي كوي أو نانا أو بيتون منو فلنيني دينا كوتي نوني كوي نونو يبولوتيكي كودي akwa te daga ka bida mo ika nyagambi nyogonya ka fo ko jinya ko de do ante dina ko la koy nunu nye politique ko de ate daga ka bida mo nyagambi nyogona ni fanay anna haja fihi maslahatu kajawa wala mukhalatatuhum wa adam al inkar bidawa anna haja fihi maslahatun kajawa awa ko ate daga ika bida mo ika nyagambi nyogona ate daga minya inkaru ye ka bidia mo bali bidia la ko o kweli toye ko pasige ko masalaha ni masalaha kama ako te daga mo yede ka bidia mo ikana nyagambi nyogonya ikana inkaru toye bidia mo ka ko ni masalaha kama ni yaye an ewa an nyu nyagambi ewa an nyagambi nyogonya an ma toye ka faraka bo nyagambura ni masalaha de kama ko ikano kede ni yayi amunta kai ka inkaru kuka ka balilu kuka ka bidiyala ninde do awa akwai kano kede anya fo tugo mini yere yaro fanga be bidiyala yoromi ka fo ni ye bidiya kuntigi ube bidiya mugo tokofo ka inkaru kaka kara do kaka obeke fitinai obeke balawe obe ewa tora la se dawama ibe patanyale ke ka bo bidiya ma gorobalila har ni ma de tokofo me ja ko ibe inkaru ke ka bo bidiya ma de kana inkaru to ka bo bidiya made ko ni masalaha kama de doni ke ba ko be se ka togo foli de toye masalaha kama akana dawa toro me ka inkaru ke bidiya ko ni gorobalika mugo toye ko ni masalaha ibo kede ako wakaja ako illa liman tumami ayen nunun fo bidiya mugo nyagami nyugo na te daga ni huja shiye abena kodo bwala illa liman aradan an yanqilahum lima huwa afdalu mimma hum fihi akwa be daga mugo ka bidia mugo nyagambi nyogona mugo juma mugo mi ebiye bidia mugo nyagambi nyogona puru ikubo bidia la katu bila fenna min kawso ka bidia e nyagambiro no la de puru kubo bidia la katu bila sunna la kuta kubila fenna min kawsu ka bidiya ni en nyakambirun la ninde akobashi tenina aw yunkira alaihim ube en nyakambi nyogona iye bida mo nyakambi nyogona ka do utela furu uka inkaru de kuka karadu kuka furu ka inkaru kuka bidiya ka edo nu chela ninde kama ako nimfana daga efana yi wa yukhayyiru alaihim ni eddo nu chela puru ka ewa yelemali de ke uka ku yelema ka bo bidiya la ku yelema kata sunna la donc akon nin koso abe daga ni mugo minye bidiya mugo nyagambi ni la halawre bashi te takare nyagambi nyogonya pour abe minna nkata kata bila fenna min kausa ka tema be minka bashi te eka bidiya mugo nyagambi no nyogona ni ube ne tara bidiya mugo chela puru ka inkaru de kuka
baasi tɛ nin na u bɛ bidiya min na ka taa bidiya yɛlɛma ka b'u bolo k'a kɛ sunna ni e don n'u cɛ la ni nin de baasi tɛ nin na silamɛya sariya la nin fana delila dɔ ye mun ye kawarijun tuma min u taar'u dama harura ali bun abi talib ye bun abbas ciw ma bun abbas taara u sɛgɛrɛ u ka yɔrɔ la k'u kuma ɲɔgɔnya ka huja jɔw kan dɔw ko 600 de tun don 2,000 tubira 2,000 tubira bun abbas taar'u sɛgɛrɛ ka taa ɲagambu la k'u sɛgɛrɛ k'u kuma ɲɔgɔnya ka huja jɔw kan 2,000 tubira to minnu tora n'u ma tubira n'u banbaro ta ka ali bun abi talib ye wulu de kɛlɛ wala ka taa bidiya mɔgɔw fɛ pour ewa ku wele de ube ka inkaru de kula ube itara nesiha de kuye baasi tɛ nin na de ube ni bidiya mɔgɔw de nana sunna mɔgɔ fɛ mais una kunye munye unana efe pour i ka konnandiya de k'u ye ube pour k'u bilasira de ube ka u ka bidiya de yɛlɛma ka b'u bolo baasi tɛ nin fana la de ni ɲagami ɲɔgɔn na baasi t'a la bun taymiya fule k'o de fɔ wa qala ibn taymiya fal maqsudu bihaja أن يحذر المسلم السيئات ويحذر قرناء السوء الذين تضر صحبتهم إلا لحاجة أو مصلحة راجحة مجموع فتاوى كون شيخ الإسلام ابن تيمية أقول لنيني سلاما في موفين يكوجو فرانيغونيا أني جنيغونجو وفرانيغونيا دي مغو منو كجنيغونيا بيتورو silama ka wulu fara ɲɔgɔnya de a ko fo ni mɔgɔ min ka jɛ ɲɔgɔnya haju dɔ de kosɔn u bɛ masalaha dɔ de kosɔn n'i ye kojugukɛla min n'i y'a jɛ ɲɔgɔnya haju dɔ de kosɔn u bɛ masalaha de kosɔn sabu sila bun tɛmɛ ko baasi t'o la u bɛ di jaabiri fana fule k'o de fɔ a ka kitabu kɔnɔ majumuatu rasali majumuatu rasaili jaabiriya u bɛ di jaabiri a fana ka ɲɛnamaya kɔnɔ ale irisala kɛ sunna la ani sunna la halala ani bidiya la halala u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kitabu kelen kɔnɔ ko majumu'atu rasailu jabiriya a fana ko kɔnɔ tuma min y'a ɲininka ko ni mɔgɔ min a ko an ka bidiya mɔgɔw fara ɲɔgɔn ɲɛ ni mɔgɔ min ka balima surun u kɛra bidiya mɔgɔw ye don e ka balima surun ni ka sinji de ye bidiya mɔgɔw ou bien e ka buranw de ye bidiya mɔgɔw ye u bɛ olu fara ɲɔgɔn ɲɛ cogo di donc a ko min ye balima suruw ye ani i buranw a ko nunu ni bidiya mɔgɔw tɔw tɛ kelen ye nunu mɔgɔ tɛ se ka nunu fara ɲɔgɔn ɲɛ komi bidiya mɔgɔw tɔ nunu ka ɲagami ɲɔgɔn ɲɛ bɛ komi darura ni haju de i seko t'o la ni balima suruw ulu kɛra bidiya mɔgɔw de i sinji kɛra bira i ka kabila mɔgɔ bidiya mɔgɔw de don a ko a misaliya bɛ komi a ko i bɛ kabila dɔ sɔrɔ i bɛ du dɔ sɔrɔ i bɛ mɔgɔ kelen de sɔrɔ ye sunna mɔgɔ ye a ka mɔgɔ tɔw bɛ bidiya mɔgɔ u bɛ kabila kɔnɔ i bɛ mɔgɔ 2-3 de sɔrɔ aw ye sunna mɔgɔ ye a ka kabila tɔw bɛ bidiya mɔgɔ bon n'an ko nunu ma aw ka nunu fara ɲɔgɔn ɲɛ komi bidiya mɔgɔw tɔw fara ɲɔgɔn ɲɛ a bɛ kɛ ma ko gɛlɛn de a tɛ se ka ɲɛ wala aw ta ye darura ye aw nu u bɛ se ka ɲagami ɲɔgɔn na ɲagami ɲɔgɔn ɲɛ min ye darura ye diyagoya don haju la n'u bɛ se ka ɲagami ɲɔgɔn na mais toujours a bɛ to ka nasiha k'u ye a bɛ se ka konnandiya k'u ye i ka balima suru i ka sinjiw i n'u bɛ se ka ɲagami ɲɔgɔn na o ye darura ni haju de mais i bɛ se ka to ka konnandiya k'u ye wagati bɛɛ ka nasiha k'u ye wagati bɛɛ i ka bura minnu n'u kɛra lajarabira i ka buraw ye bidiya mɔgɔw ye e tɛ se ka olu fara ɲɔgɔn ɲɛ cogo bɛɛ la mais ni i taar'u fɛ i bɛ to ka nasiha k'u ye k'u bilasira wala dɔɔnikibaw fule ka nin de fɔ bidiya mɔgɔw an b'a fara ɲɔgɔn ɲɛ mais fo darura ani masalaha darura ni masalaha misali la darura dɔ ni masalaha dɔ ye mun ye ahmad ibn hanbali u delila ka ɲininka ahlu khurasan rafidaw de tun bɛ rafidaw ka ca ye u ko ahmad ibn hanbali ma khurasan kaw ko ahmad ibn hanbali yala rafida minnu bɛ yen an k'u tigɛ ɲɔgɔnya de wa ahmad ko wajibi bidiya mɔgɔw sunna mɔgɔw b'a tigɛ ɲɔgɔn ɲɛ o kɔfɛ a miirila a ko mais an balimakɛ minnu bɛ an balima minnu bɛ khurasani rafidaw tigɛ ɲɔgɔn ɲɛ u tɛ s'a kɔrɔ dɛ parce que a y'a sɔrɔ a rafida de ka ca khurasani ka tɛmɛ sunna mɔgɔw kan
awo jami'a ni mu'tazila me esa nyaaye harbi rafira wudete ako la nyini doro ako qurasani bidam mo munum be qurasani fanga be ulude kacca katime sunna mo ka sunna mo tese utige nyo nya koro wala ni nye darurai na ube yurume bidya de kacca na awu ko aka sunna ke cogoya dola awu aku fara nyo nya cogoya dola abeke sunna de la atora be se sunna de ma awu sheke tola she tola ni nye darurai uko abe kome ewa iraqi tumami fen ali ashariya chayarai qadariya chayarai ema hari ewa ubafo ko limam shawkani wakati chama ali ashariya hakrina ubu ka kitabu kono ku yake munna parce que a wakati ali ashariya kacha ni ko ka sunna yire haqiqa fu ka kitabu la ashariya ka kuma sitalo tika kitabu kalai o masala ko so ode ato be al ashare ka kuma udoye saukani nunun ka kitabu nununa donc wala ninka famu an kan nunun famu ka fo e wa bidiya mo amba fara nyogonya de me masala kala jede doni kiba ko jalibul ma wa darul mafasid muqaddam ala jalibul masalih ikan nim fana kolosi ko ka tora nyoni ka bwanka ambode bila masala samaline kanye nan ko nim bidiya mo fara nyogonya masala bala dina masala bala kanyiri tige ka boni bidiya mo ma dina masala bala me akatora be dawa ka akatora be dina ka ambe tora inde tora nyonini abe masala samaline donc an kan nunun korosi ayimmati ahli sunna ka kitabu kono be nunun prepare latige ko sobe ni ya ko bidamu an kan yere tigula an ko fara nyogonya an kanu nyagambe nyogona me ni darura do nana haju do nana ko me ka bali masuru be bidamu ube e ka buraw be bidamu o fana ya adamana mina chogodo ani bidamu to te kelenya uno damana mina chogodo oni bidanyu mo to te kelenya ube ni bidamu fanga be uludela abe yuromi komi ewa ubedi jabiri yere ba fo chogomi iba sura ube yuromi qadu yere kiritigala yere bidiya mogode ube wajiru dawla iba sura jamana yere kam ministry ewa ministry bidiya mogode do ube iba sura ewa ube jamana min kono mogo ye dina doni mogo min sababu ya le yere de bidiya kuntigi nako aka kumo ka chogoya dola kannan karere ka o ka chogoya dola abe tora la sauma ka tora la se dawama al mudara ako ken yorola mudaratu be ken yorola dina ye mudahana de haramu ye me mudaratu dina mo haramu de dina dawa masalaha kama mudaratu be ke akon nunun ta abe mudaratu de ke aw be se ka kisu ka tora ma chogomi hari nabu ka bidia fo na yere yaro na yu yere togofo ka be inkaru ku ka we tora la sawmo we tora la se sunna mo we tora la se dawma aba fo kaja bidia ninye bidia de hari nima magale ka togola majmu rasalim bu jabiri ayto la jedro ayimmati ahli sunna wal jamaa ayto ka ghida kitabul la jenu kuma na bidia nununka bahasu do yere be komin to yoro lambe tawsire de la abe mugo tila kata bida mugo tige nyogonya be mugo tila kata tila yoro masabari sunna mugo be mugo tila kata tila yoro masarabe sabade bidia mugo tige nyogonya lila ni ala kulli hali komin to yoro la nyetem bihu fitini de ken yoro la komi annana samiri ka yoro la musa yaage ni nya yira na sunna mugo ni bidia mugo kana nyagambi ni musirike kana nyagambi anya fo chogomi komi bunteme ya fo chogomi illa li hajati aw musalahati rajiha wanzuru ila ilahika mo sani tumami musa ye samiri ge kwa kata me akosana kata parce que minye ewa ntura inye abatoli amina ban srilanka nin kono kosobe tumami ewa akebaga yere gena o yera musa ba fe tura inyere ko yere jani minye abugurun jawye ku suru baji nofe mogo be ka yen nin talay
akabu mo hakilla parce que minu ka hakilla ako wa anzuru ila ilahika ako ikatigi ikabato fe laje eye minke alaye ka minke bato fe alaje sani katade alladhi jalita alayhi akifa isigira minkaya itumbe minkaya kabato sani kata laje folomba ke chomire la nuharriqannahu wallahi mba jarinya na sisa ikabato femmi itumba bato ya sani kata alaje mba ke chomi wallahi mba jarinya na ya sisa summa lanasifannahu fil yammi nasfa wa kufi abugurun jawmbu usuru baji no fe sisa yerenyana jibe tanuye ila ilahika aw ma'budi ay ma'budika ikabato fe laje alladhi jalita li akifa ay akhamuta ala ibadatihi yani al ijla isigira min kabato kaya turay lanuharriqannahu ani ali radiyallahu anhu qala inna musa lamma ta'ajjala ila rabbih amada samiriyun fajama ma khadara alayhi min huluyin nisa'i bani israila ali ibn abi talib ko akotuma min musa tara alaka kuma nyogonya yorola ko samiri ko bani israila wa kubutigan ka kam muso ku ukam masiri munun tumbe bani israila ka kam muso bolo ko samiri ya ulude mina summa sawwarahu ijla o ko fe aya adila ka ke turaka sawrala qala fa amada musa ila al-ijli aw akum musa fana munke musa turay mina fa wada alayhi mabaridan fa baradahu biha aye fendo bila sanuin kam mimbe sanuin mahaya ayo amagaya noye wa huwa ala satti nahari wa yasru musa abe baji danga dela فلم يسرب أحد من ذلك الماء ممن كان يعبد الإجل إلا أسفر وجهه كم غومو تمامي أيب إوا باج إوا تري أياب غرنجة سورو جينا كم تراب بطلا غومو يتري مبتو أيجيم أبنيا بك أبنيا كراكم نرموري من الله أعلم به مثل جهاد فقالوا لموسى ما توبتنا قال أن يقتل بعضكم بعضا tuma min nin kera ko musa man ka tubu juma akwa akanyu ko faga o bena aya wala la nyini munye ya musa ye ewa samiri akabato fen atumbe min bato turai musa ya jani ajaninen ko fe aya bugurun jawun suru baji no fe baji tarano ye pour ka bo bani salan ka dusukun kono parce que akabato tummi na bani salan ka dusukun kono nin ni majjan munyana te ka bugurunje suru baji no fa betu dusukun kono to suru baji te mina bato fende pour akabo dusukun kono peon musa yenindeke إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما بل ما أمبي فايدة جمان سرويا فنا أمبي على دلي سلاميا سريا كيري على كناتي جمانا كنو نانا جمانا كنو kaburu jilalende do ni bon jole mbala ka shimaw joka kuke comme etasi su dobe jamana yin kono bondo bula siman bondo bula hari nyanama wote mo nyanama do bolo ka siman jo suka iru dobe ulu bonyalendo jamana yin kono ni silamiya sariya ye jamana yin soro dongo amba damina nonu de la ka utige kaboy mushriki yorobe kan ka cinya kaboy de amo delela ya musa ye turayin to ya sanu la mato ko ni sanu da be mo na fanka kari ka tila mo no ngoji aya jalide ka suru baji no fe aw ci de nyire fatuhum maka bori munun tumbe ali kabala ya be kari ka boye qul jali haqqo jahal batilina al batila kana jahuba ayenni aya de kala bori keme sabani bi woro de tumbe ali kabala aya be kari ka boye lata yem mochi kata atige kaboy ka gurja kaboy onja ayem mochi ka gurja kaboy umar ibn khattab tilela sulul hudaybiya kera iri min koro umaru ya me ko iri mo kuma sero beta sigi iri koro ba barkanye no ba iri bulutige umaru yem mo do cia ko ta tige kaboy utara tige kaboy ali ibn abi talib della kabo abil hayyajima
ako yalin ki ci fendo ma ki de nyire della kan ne ci anyo ma ako ye munye ale ko tanin dugu masinana kaburu be na korta lendo kabo dugu kolola uye kogo ni fen kala ika becci kani kaburu to dala kenye la tada qabra musrafa illa sawaitahu tanin dugu masinana kaburu be de nu ya korta kabo dugu kolola re ka jode ka kogo dala ka bondo la ika becci kani kaburu to dala kenye foto be ka be touché kabo bani mo ni silamiya sara ima yo hari laste boli min fule ni nye fenna gafe yin kono ima ye mogo munun tilelen do sonenta ma laste ka bola do lubu yere nyene o laste ka bo sariya la doro fanga ka do silamiya la jamana kono ubu yere nyene o odi ya to ute so ube bodi la donc ni silamiya e fanga soro fi mo fenye musirikiya yoro de fulanka fo ya yoro de fi mo fi mbatura ka fara ala ka babe gurja ka be boyde ka betinya ka bobe ala ko fanga di islamuma inma ilahukumullahu alladhi la ilaha illa huwa tumami musa ayetura injani ka bugurunjew ka suru baji no fe ewa ako jamama ako autigi aka nintaka bato fenyere inma ilahukumullah aka bato fenye alade alladhi la ilaha illa huwa masami bato fen site min ka bato tiɲɛ ni ale ala kelen pewu tɛ ala de y'a ka bato fen nin ta ka bato fen ye dɛ wasiya kulla shay'in iliman ala ka doni yuruwalen do ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ala de ka doni yuruwalen do ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ewa o ala o de y'a ka bato fen ye mais nin tora in tɛ koyi a janito fule a suruto fule baji nɔfɛ nin tɛ ala ye nin tɛ bato fen ye aka ala aka bato fe o ye ala de masami bato fen site min ka bato tiɲɛ ye ni ale kelen pewu tɛ ale ala de ka dɔɔni yuruwalen do ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de y'a ka bato fen ye balima ala ka tawhidi faamu d'a ma tawhidi ka gɛlɛ dɛ ni tawhidi ma sɔrɔ diina la diina ma sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ bato balima n'u ko bato tɛ se ka wele ko bato abada ni tawhidi t'a la a bɛ komi ni salli tɛ se ka wele ko i sallira ni sɛnɛya t'i la bato fana tɛ se ka wele ko bato ni tawhidi t'a la dɛ n'u ko a ɲɔgɔnna hijukɛla tɛ a ɲɔgɔnna alimurakɛla tɛ a ɲɔgɔnna bangebaga batola tɛ a ɲɔgɔnna sinjitugula tɛ a ɲɔgɔnna lahiru dafabaga tɛ min do dɔrɔn musirikiya b'a bolo a bɛ fɛn o fɛn na a bɛ fu a ka hiju bɛ fu a ka alimura bɛ fu a ka bangebaga bato bɛ fu a ka sinjitugu bɛ fu shirku kɔni yɛrɛ bolo dɔrɔn tumu hakulahu a b'i ka ɲuman bɛɛ de touché ka bɔ yen pewu ni tawhidi tɛ hadamaden bolo tawhidi tɛ bato la i tɛ bato la dɛ musirikiya b'i bolo i tɛ bato la dɛ donc an bɛ ala deli ala kan kɛ tawhidi tigiw ye ala ka tawhidi faamu di jamana in ma ka jamana in bila ka fanga nati jamana in na ka sariya nati jamana in na sariya min bɛ nin tawhidi darafu kɔrɔta ka fulankafoya majigiya ka lagosiya ka détruire ala ko faama dama ala ko sariya nati jamana in kɔnɔ